Ambalma bamanankameno malikono ani maliko ka anga fulini walimandombe kanyeshi au bala jelema ni kuma imba soro omunu sigelembe akwa jabranu koro yesa bisika family soro TV shirifla bamananga kuna fununa menu mena wala walke au ye malikuna fanu ani jen fawreto la amba fana ngoni akuma sele ambe seliba hukumu konnana o kadra konnana ladado mali nyamau seliba watu na nyono manase ube jeka uka foli ani uka walimandon ani sambe foli ke malidi kene na belajene o kadra konnana misiriba konnana ma banchama yira president no jamana kuntigi Elajo Ibrahim Bokar Keita ye ku kani soja ira seliba nyanyanu senfe anga nyini kalo yimisro anga jeka nyamado fe aywa ante fawre ni nambe munyi na dron jamana ka se ka faranyonka mo kana nyombulo alaka ake ambe problème na ulube ka se ka ban wa ante foi faranyina na kenya ko kenya alaka kenya di malioma alaka to ni ndombaina anga se ka yafanyoma wa mo anga se ka nyombulo mne ka sirata manyon fait pour que jamana ka kana kenala wa jamana fana ka se ka jo kanka mu se ka atuanga ya fanyoma seliba ye watu ye ambe ala kam masaya sigama ka ya fayini nyon fait ka do nyon ye wala sa anka hamnaw ka se ka sabati mfembe nga do jamana ye jamana dembe aslame be wala sa uhamina yemuye ni heredo ala ka nyashuma be stran fenye ala ku tagama ambe ayini masalata ala fe ale de bc agase ka ben kiliya sabati akado anga jamana kono anga yafa nyoma anga mbulu de nyoma wala sa anga se ka jamana ni jo asegara mais a bc be ala de ne yafara mani malion fa ambe ka yafa nyoma ambe ala tanuka ala barkada masami nale de binyon don yira ana ka konfolo munu kumbe ancela salo nulu tanyana ani munu tara sisan ambe ala deli ala ka yen kusaw mani yayi ka nyini masara mani fe abale di bolo ala ku jigiro ala ku daro ala ka me ka sarkati buye ala kana nyino luko bada parce que niaye ambe kuma ka wasa we alani amasaw na bange bawo ani munu ye Bamako tutke ba mbufo jamanatigi mun tara ani munu be ka bela jelen fo ka jamana nyemoko fo ka premier ministre fo anaka gouvernement ka bela jelen fo biye yafa doyi anga yafa nyoma parce que ala yere côté ni don na nyona o shekele no sangono awana sira anka nga yafa dili ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kun yafa jɛlenya la kana kɛ ɲafara te ka sɔrɔ a ma se i kɔnɔ an ka yafa jɛlenya la ɲɔgɔn ma Nambora Bamako misiriba kono amba kunda tamani Seido Sherif Ousmane Madani Haidara nale Mali Islamo ka tomba nyama no ho conseil islamique du Mali ma nyama islamia demento ansaru nyejoro ma ba chaman farla kan kata seliba kato nyenema afaso la no ye tamani ka ofeno mko chaman ni sojale uka la seluke uka folike kanyeshi Mali dum bala jelema anga je ka nyama da o sorolo fe anga nyini kala al Amidou Badini Ibrahima Baliani Draman Mali kabota mani anga jega nyama dafe ami folika wudu national mo bela ani Mali wudu be ani Mali section be an saro biro ramba befo ka satana kala mo ba ramba fo no Sherif Ousmane Madani Haidara ale mingira jigi islam ay bi ni jige kira jige Sherif Ousmane Madani Haidara ale kira jigi islam ay karamo wale an wasafa befe ka jin sukulusma be amba fo sanchi ma bela bulu yara bala ko irana la tin ala ka deme anga jamana be malian ba kono ala ka bampiu jamana ala ka kulusma sanya ke me yara bala ka irana ala ka mulasa menga anga foli bi be alhamdulillah amura silikena na sesa ka boy kata sirif la ka ko folike ka boy kana bajdan ka folike wa secrétaire fana yu fo ka bu jakro ko sebe vraiment ben zojoran be wasara nana karam go blasara sukono sesa
nisɔndiya min b'an na dasi tɛ a la vraiment dasi tɛ a la. An karamɔgɔ Seydi Sirif Usman Madani Haidara an ye layidu le ta k'a fɔ an b'a dɛmɛ ni n'an ka nafolo a ka d'an ye n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka kɛ yen alhamdulilayi ala ye seli ɲuman se hɛrɛ la karamɔgɔ nana seli k'a faso la san o san an bɛna falakan ka seli ɲɛnamaya fɛ ala min o san latigɛ an ye an sera kana fara an karamɔgɔ kan o nisɔndiyaba de bɛ an na ala sɔnna fana seli a kɛra an b'o ala fo k'ala barikada ka ala wari ɲuman dɔn ka dugawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ sijan ani kɛnɛ ani lafiya ani labanko ɲuman ala k'o di karamɔgɔ ma hakilina minnu b'a la ala k'a kɛ a ka faamu n'an y'a faamu baara kɛli ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ ye ka denbaya ala k'a k'a sago ye a bɛ fɛ silamɛya ka don da min fɛ a n'a ka bɔ da min fɛ ala k'a kɛ ten an ka jɛ ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ma seli ɲɔgɔn fɛ ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ni si ni kɛnɛ ni garisɛgɛ ɲuman ye kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn karamɔgɔ yɛrɛ barika kosɔn sɔli ala rasul. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala fo an bɛ ala waleɲuman dɔn ala min ye nin donba in jira an na kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko ni nin donba in sera ni jurumu yafaw b'a kɔnɔna na yafa ɲɔgɔnmaw b'a kɔnɔna na a kɔrɔ ka bɔ wa a baraji ka bɔ an bɛ an profite o fɛ k'a fɔ maliden bɛɛ minnu bɛ mali fan o fan ani mali kɔ kan k'a fɔ u san bɛɛ ala ka san caman jira an na ala ka an masaw mɛn an kɔrɔ jamana yarabi ala ka basigi ala ka jamana in basigi yarabi ala k'an yɛrɛ kɛ jamana in kɔden ɲuman mun bɛ jamana in dɛmɛ ala ka hɛrɛ kɛ an ka gidi yɛrɛ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye ala k'a kɔrɔta ala k'a mɛn an kɔrɔ fami Sherifla ani a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani Jamiyatul Ansar Dine ala k'u jidi ani kanubaga bɛɛ lajɛlen. Alhamdulilayi an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ala min sɔnna ka seliba jira an na n'o ye lahiya fa seli ye an ka sama foli bɛ ka se maliyɛn bɛɛ ma an ka sama foli bɛ ka se diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ala k'an ka seliw caya yarabi ala k'an ka seliw caya o kɔfɛ an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ ka yafa deli bɛɛ fɛ ayiwa an yɛrɛ an yafalen don bɛɛ ma yarabi an ka jamana fitinɛ ni balawu minnu b'a kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ yarabi an maliyɛn minnu refuser la yarabi ala ka n'u dɛmɛ ala k'u ɲuman se ka n'u ka jamana kɔnɔ hɛrɛ jamana ala k'a basigi ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma kira bonya kama sal ala muhammad. Ali bi an bɛ to seliba hukumu kɔnɔna na baɲumankɛtɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko ONG Alfarku n'ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ dɛmɛ ko ta ko ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ani fantanw ma o hukumu kɔnɔna na ni seliba in na u ye du 1000 ɲɔgɔnna lagɛ ka sogo ko ta k'o d'u ma yaasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni seliba waatiw la lajɛrɛba in kɛra dimanche don utu kalo tile 11 saba 219 a kɛra ONG Jabala la ACI 2000 la Bamako kaw fɛ yen nɔ an ka ɲininikɛla Marietu Jalo a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo u ye min sɔrɔ an ka jaga ɲɛmadaw fɛ. ONG Alfarku y'a deli ko lamaga tuguni seliba hukumu kɔnɔna la sogo tilara denbaya 1000 a n'a kunkanfɛn cɛ a kɛra nisɔndiyaba ko ye. Fɔlɔ ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ san o san a bɛ kɛ ayiwa an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli maa minnu bɛ a nafolo bɔ ani maa minnu bɛ a cɛsiri baara kɛ jamana kɔnɔ yan ani faamaw minnu bɛ nɔgɔya don a la an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen sara yarabi ala k'a bila an bɛɛ lajɛlen ka mizani na nin bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye arijinɛ ɲinini ye yarabi ala k'a nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen a bɛna di minnu fana ma an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli ala k'a n'u nafa n'a ye yarabi u fana ka duwawu kɛ a dibagaw ye yarabi ala bɛ se ka dɔ fara u ka nafolo kan k'a kariya dɔw la pour que nin baara nin bɛ se ka caya cogo min na o hukumu kɔnɔna na an bɛ wele bila bɛɛ ma k'a fɔ jamana kɔnɔna don jamana kɔkanna don bɛɛ k'i sen don nin baara ɲuman ninnu na sabu fɛnw de don minnu n'a man gɛlɛn bon fɛn min ni a y'a sɔrɔ kɔkan mɔgɔ bɛ se k'a kɛ ayiwa kɔnɔna mɔgɔ bɛ se k'a kɛ ni a y'a sɔrɔ a volonté bɛ yen o rɔ musakaba tɛ ka misi faga ka saga faga walima o n'a ɲɔgɔnnaw ani baw k'a kɛ ka i balimaw magɛn i bɛ baraji min sɔrɔ a la baraji fanga ka bon k'a fɔ ni bagan ninnu bɛɛ lajɛlen si n'u sɔnniw ayiwa k'i b'o bɛɛ lajɛlen baraji sɔrɔ Alahu subahanahu wa taala bolo fɛn min na o tɛ fɛn fitinin ye o tuma na an bɛ foli se bɛɛ ma k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma ka na se Muntara yɛrɛ baarakɛbagaw ma ani u ka directeur ba n'o ye Sheikh Ibrahim Kontaw a ma se ka yan sɔrɔ fɔlɔ o tuma na a ka foli bɛ nin ye k'a lase jamana kɔnɔden bɛɛ ma ani bénéficiaire bɛɛ ma ani jamana ɲɛmɔgɔw ma ani maa minnu ye nin baɲumankɛ baara kɛ yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen sara yarabi ala ka jamana basigi. Minnu ye sogo sɔrɔ seliba donya in na
u ko kuma t'u da u be ONG Alfarku fo ni ka dugawu caman ka ye yarabi donna nataw la dɔ ka fara dɛmɛ ninnu kan ani baɲumankɛ jɛkulu in yɛrɛ ka taga ɲɛ. Nisɔndiya min bɛ ne la dan t'a la parce que mɔgɔ min bɛ yan bi hali ka taa boucherie la ka taa sogo kilo 1 kilo 2 san n'o se t'u ye sango ka saga faga bi selidonba in ka mɔgɔ wele fantan se tɛ mɔgɔ minnu gɛrɛbu alors ka ni ɲɔgɔn sogo ni mun filɛ ne bolo mun bɛ nin jɛ kilo 10 na a ka dɔgɔ nisɔndiya min bɛ ne la dan t'a la ala sago o sago vraiment a diyara ne fo ka dama tɛmɛ ala sago o sago n bɛ mɔgɔ fɔ. Allahi sabu mun y'an se yan Allahu nana u ye tigɛ d'an ma k'an kana sogo minɛ o nisɔndiya banna kosɛbɛ vraiment ala ka si ni kɛnɛya di Burama Konta o ma ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala kana to janfan na ala kana labila ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ala k'an ka siw caya ala kana labila vraiment ne b'u fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a mɔgɔ bilani ninnu wo a mɔgɔ finman ninnu b'u bɛɛ lajɛlen fɔ vraiment b'u fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin dɛmɛ in kun ɲɛsinnen don mɔgɔw ma se tɛ minnu ye ka lahiya faga o la sa ONG Alfarku kɛra sababu ɲuman ye ni ka ɲɛjiw salo. hali bi fɛn min ye seliba hukumu ɲaɲaniw ye baɲumankɛ tɔn min bɛ n'an b'a wele ko Association Malienne pour le développement du district de Bamako ale fɛnɛ ma to kɛrɛfɛ ni seliba hukumu kɔnɔna na u y'a kanu ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ma n'a se t'u ye baara in bolodara sibiri don utukalo tile 10 saba 19 a kɛra Bankɔni farada la Bamako sigida gale la an ka ɲinikɛla Samayira Sanogo n'a ka jatala Samba Traoré u ye min sɔrɔ an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka dɛmɛ don e maanifi ɲɔgɔn ma tuma min na ni a bɛ degun kɔnɔna na o ye kɛwale ye min sɛbɛkɔrɔla ɲinina adamadenya fɛ ka sanga ni o de hakilina in ye jɛkulu min bɛ wele Association Malienne pour le développement du district de Bamako o ye o bolo fani k'a to ka sanga ni nin seli munyamunyaw ye ka ɲɛsin maaw ma sogoko nasira kan. Ni an ka association yɛrɛ fɛn bunta fɔlɔ de an bɛ se ka fantanw dɛmɛ cogo min na ala ye mɔgɔw da mun kɛ kelen ye. Comme ça ni ala ye se nɔgɔya minnu ye anw de bɛ bolobolo kɛ partenaires de b'an bolo ka bolobolo ka taa karisa an ɲama an ka mɔgɔ bɛ yan donc o ye an ka association yɛrɛ objectif fɔlɔ ye chaque fois que ni occasion bɛ d'an ma wala ka bolobolo kɛ partenaires da la walisa an bɛ se ka voilà fantanw dɛmɛ cogo min na an ka partenaire principal yɛrɛ o ye ONG islamique ONG islamique de ye kɛra sababu ye ka ni misiriw d'an ma walisa an bɛ se ka di ayiwa an ka mɔgɔw ma cogo min na minnu se t'u ye ka saga faga. Association Malienne pour le développement du district de Bamako k'a daminɛ a sigi waati fo ka na se bi ma o kalenkan tɛ dɔwɛrɛ ye fana kɛra ka ɲɔgɔn dɛmɛ yafa ɲɔgɔn mɔ bolodi ɲɔgɔn mɔ ani bɛn ni keleya sinsin buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de kadira kɔnɔna na ka sanga ni u ka dɛmɛ ɲɔgɔn jɛkuluw ye u b'a fɛ bolo fara kuraw bɔ don nataw la cogo min na ɲɔgɔn dɛmɛ ani bolodi ɲɔgɔnma bɛ se e cari kosɛbɛ jamana kɔnɔna na. Sɔrɔ cogo la pour que an bɛ se ka fantanw dɛmɛ cogo o y'an ka objectif fɔlɔ yɛrɛ de donc an bɛ taa ɲɛ nin ye nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma san nataw la waati nataw la a b'an kɔnɔ ka fɛn caman kɛ min yɛrɛ ka bon ni nin bɛɛ ye mais ne yɛrɛ kelen tɛ n y'a f'i ye cogo min ni association wɛrɛw don association ɲɛta de jalakɔrɔji olu filɛ nin olu bɛ yan donc an y'a ye k'a fɔ an minnu ye denmisɛnninw ye tiɲɛna n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ tɛ jamana in se ka taa ɲɛ donc ne ka association kelen tɛ jalakɔrɔ jeunesse bɛ yan ani an ka association n y'a f'i ye cogo min na association caman bɛ yan donc nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma nin tɛna k'an siɲɛ laban ye ala an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ fantanw ye ani an fana bɛ dugawu fana ɲini an ka maakɔrɔbaw fɛ fana ala olu fana ka dugawu kɛ an ye. O kelen kɔ ka sogo ninnu bisimila maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la o ye baara in sɛbɛkɔrɔ tare ni ka sɔrɔ ka foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin a kɛbaaw ma wa o ma bɔ kɔrɔfɔw la fiyewu fɔ o k'a ɲini maa ŋɛnɛ ɲumantigiw fɛ a ka ja ala kɛ mɛn ka nɔgɔya kɛ minnu ye bi o k'aw kɔfilɛ maaw la kuma ni kuma ni nin ɲɔgɔn kɛwalew ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se seli kɛ nisɔndiya ani hakilisigi kɔnɔna na. Vraiment baara in a daminɛna anw fɛ yan Salo an kɔntana kosɛbɛ ka na ɲinan fara kan vraiment an bɛ dugawu de kɛ sini kɛnɛya a dibaw ala k'a d'u ma a bɛ di an minnu yɛrɛ ma yarabi ala ka sini kɛnɛya d'an ma sini kɛnɛya ala k'a di jamana in ma jamana in ala k'a basigi ala k'an kisa gɛrɛgɛrɛw ma an bɛ hɛrɛ de ɲini jamana kɔnɔ ala ka jamana hɛrɛ sabati an bolo ala k'an kisa gɛrɛgɛrɛw ma k'an kisi adamaden juguw tɔɔrɔ ma ala k'an k'an yɛrɛ sago ye ala ka n'an kɛ jugu sago ye n b'o ɲini ala fɛ ala k'o k'an ye
aka ala ya koso ko ke kira kanu koso salli ala rasuli. Amala donnaya k'a fɔ association malienne pour le développement du district de Bamako minnu kun tɛ o siɲɛ fɔlɔ la ka sanga ni baara in ɲɔgɔn kɛli ye o sera ka sogo ta k'a di du 100 ɲɔgɔn de ma ka sanga ni seli munyamunyaw ye an b'a fɔ ko ala k'a kɛ o ye baraji ye. Centre de santé Sherifla ale ye kɛnɛyasoba ye Bamako faba kɔnɔna na min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ fantanw ani dɛsɛbagatɔw dɛmɛni ma kɛnɛyako binakun kan o kadara kɔnɔna na yaasa u ka baaraw bɛ se ka yakubaya ka jidiw bolo cogo min na ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministre de la santé et des affaires sociales ale y'a kanu ka u dɛmɛ ka minɛnba ta ka d'u ma minɛn min n'an b'a wele ko radiographie yaasa kɛnɛyako a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jalatigɛ cogo min na Bankɔni Jankɛnɛbugu la centre de santé Sherifla kɔnɔna na ni minɛndi kɛnɛ in kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye a kɛra sibirido utukalo tile 10 saba 2 ani 19 Bankɔni Jankɛnɛbugu la an ka jɛ ka ɲamada an ka ɲinikɛlaw ka sɔrɔlaw fɛ ka sanga ni a ka baaraw kɛcogo ye a n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kɛnɛyako binakun kan ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Michel Amala Sidibe ye a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin centre de santé Sherifla ma n'o ye kɛnɛyaminɛn ye min n'an b'a wele ko radiographie yaasa kɛnɛyako a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na Sherifla dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ ni ka sanga ni a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka laɲini ye n'o de ye ka fantanw ni dɛsɛbagatɔw ka u dɛmɛ u ka furakɛli an'u ka kɛnɛya jidili la. Kɔni nana dɔrɔn ka Sherifu fo ka waleɲuman dɔn ka a ye hôpital-so mun jɔ yan dɔgɔtɔrɔso mun jɔ Bankɔni na o ye kɛnɛya a bɛ kɛnɛya yɔrɔ de ɲini a bɛ fɛ mɔgɔ minnu bɛ Bankɔni na yan nɔ minnu kun obligelen don ka taga fo Gabriel Touré la bi na ni rajoso mun jɔra sisan rajoso mun bɛ yen sisan kurakura mun bɛ yen o bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ka u ka furaw kɛ yan nɔ et puis taliko t'u ma bilen ka taa fo Gabriel Touré la donc an kun nan'o lajɛ ka vraiment a machine réceptionner ka aussi ka Sherifu fo. Ministri ale min ni kɛnɛminɛ in di a nisɔndiyalen a y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛya k'o tɛ maa kelen ko ye bɛɛ lajɛlen dama ka kaw la bawo jamana ɲɛmɔgɔw olu dɔrɔn kungo tɛ a ka kan bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔyɔrɔ fa kɛnɛyako la min diyara a ye kosɛbɛ min ni a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ni Jamiyatu Ansardini u kɛlen bɛ ka kɛnɛyasow k'o walankata jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min na i ko bi. Nin dɔgɔtɔrɔso in an y'a jɔ fantanw ka lafiya de kama jamakulu o jamakulu a kan ka kɛ hɛrɛ jamakulu de jamana ma o la ne y'a yira jama in na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fantanw sɛgɛnnen don furakɛli sira kan gouvernement kelen tɛ se an ka dɛmɛ n'an bɛ se ka min kɛ comme yɛrɛ b'a kalama dɔgɔtɔrɔso in jɔra o cadre de kɔnɔ an ma tumani de nana gurunbɔ kari ka tila ka opéreli kɛyɔrɔ dilan la $50,000 ka tila ka goudron da kana yan tuguni pour que mɔgɔw ka se ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ lafiya la bon alhamdulilahi an sera bi an ka faama minnu bɛ bi fana an y'a ɲini u fɛ comme arajo mɔgɔw b'a la parce que jama ka ca Bankɔni na yan kojugu bon u y'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna olu yɛrɛ ka hami ye kɛnɛya de u bɛn'u seko bɛɛ kɛ kɛnɛya bɛ se ka sabati Mali yɔrɔ bɛɛ la cogo min na o la déjà ni yɔrɔ dɔ b'anw bolo kaban ayiwa u bɛna lajɛ u bɛ se ka arajo di population ma cogo min na mɔgɔw ka se ka furakɛ lafiya la ayiwa ministre nana o arajo de gurunbɔ kari ka na lajɛ a bɛ baara kɛ cogo min na installation kɔfɛ o la an ka foli bi maliden bɛɛ ye an ka foli bɛ an ka Mali ɲɛmɔgɔw ye minnu hamina ni dɔgɔtɔrɔso in taali ɲɛ ye an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye an b'a ɲini Ala fɛ banabaatɔw Ala k'u kɛnɛya jamana Ala ka lafiya sɔli ala rasul. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko centre santé Sherifla ni a bilara sen kan ka sanga ni a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ni Jamiyatu Ansardini u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye yaasa fantanw ni dɛsɛbagatɔw olu ka se ka furakɛli wɔrɔ sɔrɔ nɔgɔya la. O fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Laginɛ Konakrikaw fɛ yen fangasinamatɔ ɲɛma min minɛnen kun don n'a kun ye dɔgɔkun kelen sɔrɔ Faya Mili Mono a jirala k'a fɔ a bilanbɛ fɔlɔ minɛkun ma kɛ dɔwɛrɛ ye k'a ye galonda kiriko minisiri la o kumana fiɲɛbɔda diko min ye nin ye a mɔ
jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ye a yira k'a fɔ a ka kiriw labɛn de bɛna daminɛ yan'o cɛ a bɛ se ka fiɲɛ minɛ nka a ka lapasaba ni o ye maître Salifu Beyavogi ye ale y'a yira k'a fɔ a ka maa bilali a bɛ nisɔndiya ni a ye ni jamana tɔgɔla kiri ɲɛma ko in ma ban o kumana u yɛrɛ b'u labɛn ni labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira jamana tɔgɔla kiri ɲɛma fɛ kuma min na danganiyaw minnu bɛ u bolo ka se k'u ka maa lapasa n'o bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan Faya Milimono fanga ɲinindɔ min bɛ wele ko Bloc Libéral fanga sinamatɔn don ale y'o ɲɛma ye juillet kalo tile 26 tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ maa min bɛ kiriko minisiriya la bi ni o ye Mohamed Lamini Fofana ye k'a kunungolama man ɲi ko barisabu ka da ka san 2000 ka taa se san 2002 ma maa min na ni Libéria kɛlɛ b'a ta ni 2 la ani Sierra Leone jamana siya wolomakɛlaw b'u ta ni 2 la ko kulu maramafɛntigi dɔw bɔra Libéria ni Sierra Leone ka jigi Laginɛ Conakry kan k'a se k'u ye maa 100 ni kɔ fa Laginɛ ka denw na Lassana Conté tile la ko bi kiriko minisiri n'o ye Mohamed Lamini Fofana ye k'a kun bɛ o maaw cɛla ka jamana kɛlɛ wa k'a yɛrɛ kun y'u ka babu sentigi yɛrɛ ye o kɔrɔfɔ in de ma bɛn kiriko minisiri mɔ ni kiri wulila a nɔfɛ nin da siɲɛ fɔlɔ ye Faya Milimono ni sariyatigiw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ avril kalo tile 9 tɛmɛnen a kun welela bɔgɔ jeninen kan k'a sabu kɛ k'a kun jirala k'a fɔ maa man ka fara ɲɔgɔn kan sariya kɛ mɛ k'o bali a y'i tugu k'a kɛ a n'a nɔfɛmaa 12 minɛna k'u datugu ka laban k'u labila a don u kuma fɛ ka nisɔngoya taama boloda wasabilo ɲɛkɔrɔ k'a sabu kɛ Alpha Condé y'a yira k'a fɔ wasadenw ka kuma dafara nka n'a ma ɲa k'a fɔ wasadensigi kalata ma se ka kɛ dɔ bɛ fara u ka kumaw ka wasabilo kɔnɔ u k'a ma ko prorogation de mandat o de kuma bɛɛ Faya Milimono n'a nɔfɛmaw mɔ wa Faya Milimono yɛrɛ a n'a ka fanga ɲinindɔ Bloc Libéral jɛkuluw minnu fara an bɛ ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ u tɛ jɛn ni Alpha Condé ka mandat sabanan ye k'a sabu kɛ a bɛ k'o de fari da bibi in na a ka kumaw dafali an n'o cɛ ye panko kelen ni ɲɛwawa ye 2020 nka o n'a ta bɛɛ a sen tɛ k'a bɔ a da n'a b'a ɲini n'a t'a ɲini a nɔfɛmaw bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ janko ka se k'i kanbɔ ka mandat sabanan ɲini o kuma na ninnu kale k'a de ye k'a fɔ u b'a bali a ka sira sɔrɔ Faya Milimono y'o cɛ gwɛlɛ dɔ ye Alpha Condé yɛrɛ jamana ɲɛmaa si bɛ bi san 80 ani san 1 na Nigeria jamana kɔnɔ silamaya bolofara ni o ye siya ye a ma ɲɛma min minɛ ngomɛ k'a datugu Ibrahim El Zakzaki dɔgɔkun dɛmɛnen jɛngɛra n'a ye a bɛ se bɔ kaso la ka t'i yɛrɛ furakɛ Indi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲala kɔrɔfɔ in bɛna a nɔfɛmaw ma kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ u ka maa labilali k'a jar'u ye nka yɔrɔ kelen min kɛmɛ k'olu kɔni sɛgɛ jamana ɲɛmaw n'a mɛ sariya kura min da k'a jira k'a fɔ siyaw ka jɛkulu Nigeria jamana kɔnɔ k'a dagandɛ a jɛkulu ka ye bilen o b'a jira k'a fɔ maa o maa n'i kɛra tɔnden ye i bɛ jateminɛ k'i kɛ i n'a fɔ Bamanji k'a sabu kɛ ko a ka taabolo ni Nigeria sariya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de y'a to maa caman bɛ a ka tɔndenw na Ibrahim El Zakzaki kanubaw u y'a mɛn k'a fɔ u ka maa labilara a ka t'i yɛrɛ furakɛ Indi jamana kɔnɔ nka u ma se ka nisɔndiya in da kɛnɛ kan bawo u ka jɛkulu tɛ lakodɔn bilen Nigeria fanga fɛ siyaw ka jɛkulu yɛrɛ ka kɛ Bamanji jɛkulu ye Nigeria fanga fɛ a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ u ka nisɔngoya taama dɔ de senfɛ lakana tigilamaw polisilakaw ka ɲɛmaa kelen bɔ nana a nin na ni ka kunnafonidila kelen fɛnɛ fa kabini o kɛra sa sotigala dara dabi kun Nigeria fanga fɛ k'a fɔ u ka jɛkulu ye maafa jɛkulu ye a nɔfɛmaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ sa nɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔla ko kiri in ma ban sira yɛrɛ ka d'a ma a ka bɔ jamana da fɛ ka t'i yɛrɛ furakɛ olu bolo o yɛrɛ ye sebaya dɔ ye o ye alatanu dɔ fɛnɛ ye Libi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kɔrɔ yanfa gouvernement kelen bɛ fa min ni o ye Marechal Khalifa Haftar ka fa ye Bamanjiya wale dɔ kɛra ye sibiri tɛmɛnen furumara ni baratura mobili la ka wuli a kɛra sababu ye ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka baarakɛla maa fila fa ko in kɛra k'i mina Benghazi o ye Al Awari ye o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka mobili de tɛmɛn dɔ de don a n'a kɛ ɲankuma Bamanjiw kun bɛ k'a bɛlɛ tiɲɛ don bibi na Bamanjiw daga tara ka bɔ Benghazi dala Marechal Khalifa Haftar n'a ka kɛlɛcɛw fɛ nka u dɛsɛlen bɛ to k'u den ka tiɲɛni kɛ ni yɛrɛ fasuya walew ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maa fila ninnu kɔni dora ni ka maa 8 ɲɔgɔn na jogi tɔbɔrɔ ko gouvernement ni o ye Marechal Khalifa Haftar ka jamana ɲɛmaaya so ye maa min bɛ a ministeriya la n'o ɲɛsin bɛ kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ka fara Benghazi lakana ko ɲɛma général Adel Abdel Aziz ka u taru jɔ cɛni yɔrɔ la labɛnw minnu sabati bɛ lakana tigilamaw fɛ k'u ɲɛ da olu kan gouvernement fila de bɛ Libi jamana kɔnɔ bi Fayez El Sarraj bɛ Tripoli faaba la Marechal Khalifa Haftar n'a ka maaw bɛ Tobruk ka taa Benghazi yanfanw fɛ bɛɛ de b'a fɛ ka kɛ Libitigi ye o kɛlɛ de bɛ senna wa kabini avril kalo tile 4 tɛmɛnen Marechal Khalifa Haftar bɔra Benghazi yanfa fɛ k'i kunda Libi yanfa ka ko fɔ a ka Tripoli ndaraki Fayez El Sarraj n'a ka maaw la wa nin ta siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna yɛrɛfasuya baara ka wale Marechal Khalifa Haftar ka surasi jalatigiba kɔrɔ dɔ ka janajaw senfɛ yɛrɛfasuya wale dɔ fɛnɛ kɛra min ye maa kelen bɔnɛ ani na ni ka maa 8 ɲɔgɔn na jogi
nazarala ni farafina arabu jamana ukwajiw ni ɲɔgɔn lakana kuru min bɛ munumunu zalo la kan tungarangew minnu y'a kanu ko fɔ u ka don nazarala ɲɛjugu ɲɛɲuma u bɔtɔ libe n'a kuru bi wele ko SOS Méditerranée dimanche a y'i to munumunu zalo la ni ka bɔ maa 81 wɛrɛw ka minnu kun bɛ ɲini to k'olu ni kisi maa bi kɛ kuru kɔnɔ bi maa 200 ni maa 50 ani maa 1 ye kurungura min bɛ a bolo o ye Océan Viking ye n'a ma ɲa k'a fɔ kurungɔrɔw sariya ye olu nɔminɛ olu tɛ se ka munumunu kwaji kan bilen SOS Méditerranée yanni ni maa 81 kun ka kisi minnu kun kisira fɛ a n'olu kun bɛ kwaji ka munumunu zalo la baw u tɛ se Italie jamana kɔnɔ Italie jamana sariyaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u tɛ bisimila kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu in n'ale de ka kuru bɛ munumunu zalo la SOS Méditerranée a ma ɲɛma François Thomas y'a yɛrɛ k'a fɔ maa 81 ninnu yɛrɛ cogo min na u fɛ dimanche nazaraw ka surasi pankuru dɔ de kun bɛ munumunu la sani dugu cɛ kwaji kan o ye tamasiyɛn dɔ kɛ olu ye o yɔrɔ bɛɛ a y'i to fa min fɛ ka tamasiyɛn kɛ olu ye u y'u kunda yenga u taara sɔrɔ maa 81 ninnu bɛ ɲini to ji la u sɔrɔla ka dɛmɛ don u ma k'u tila ka bɛn ni dimanche tilese kuncɛ ye kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ɲɛmaa ye a yira k'a fɔ maa kɔni ka ca u ka kuru kɔnɔ bi u kɔni bɛ munumunu na ji kan k'a sabu kɛ hali bi u bɛ se ka taa bɔ maa wɛrɛ ka ko ni kisi tiɲɛ don maa hakɛ tata o bɛ ɲini ka nɔgɔya o nka hali bi hakili kuncɛ ma u bɛ se k'u lajɛ k'u ɲɛtugu ka dɔ don bawo kuru in dilanbɛ dilan cogo min na k'a daminɛ maa 200 la ka taa se maa 300 ma a bɛ se k'o ta ni maa 251 b'a kɔnɔ a ma maa 300 sɔrɔ ka ban i bɛ se k'i ɲɛtugu hali bi ka niw kisi ko bari sabu ka d'a kan ko nin kuma in ye kuma kanunenba ye tungarangew fɛ k'a sabu kɛ kuma yɛrɛ cogoya o n'a ɲɔgɔnna fiɲɛ lahawtanɛ tɛ kwaji ka o n'a ɲɔgɔnna nɛnɛba fɛnɛ tɛ kwaji kan o kumana farafinde caman b'i kunda nazarala ka bɛn ni kuma in de ye filanan ye min ye suraka jamana kan seliba a ɲajɛw fanga ka bon maa minnu ye lakanabaw ye lebe lakana tigilamaw kwajidaw la olu caman bɛ seli la k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye farafinde k'i teliya k'i kɛ kwaji kan o kumana olu minnu bɛ munumunu zalo la hali n'u ma taa yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la yanni nazarala tɔnba Union Européenne ka se ka kan jɔlen fɔ u b'a lajɛ ka niw kisi nin kuma in na. Zimbabwe ma ɲɛmaw dolari wari miliyɔn 40 ani miliyɔn 5 ni kunkanfɛn u y'o de dɔnɔ de jamana fɛ min bɛ se ka to kurantigɛ banbali min bɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ dɔ bɛ se ka bɔ a la kunnafoni in sɔrɔla ka bɔ jamana tɔgɔla kunnafoni disira yɔrɔ ka sabu kɛ ko musakako minisiri kabini kalo tɛmɛnen k'a y'i den ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn la jamana tɔgɔla u ni de jamana ni ɲɔgɔn cɛ wari min dɔnɔna a bɛ di siɲɛ 2 kelen ye dolari wari miliyɔn 20 ani miliyɔn 7 kelen ye dolari wari miliyɔn 19 ni kunkan wa Zimbabwe ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ni wari in sɔrɔla u ka kura a n'u ta yɔrɔ ye yɔrɔw minnu ye i n'a fɔ Bulawayo ani Wange ka se ka baara kɛ olu la min bɛ se ka to cakɛdaw minnu bɛ Zimbabwe jamana kɔnɔ u bɛ se ka kura sɔrɔ a sɔrɔ cogo la bawo a bɛ dɔgɔkun caman bɔ Zimbabwe jamana kɔnɔ kurantigɛ kɛn bɛ kɔtigɛbali ye wa kura yɛrɛ bɛ di maaw ma lɛrɛ 7 de kɔnɔ n'o bɔra la o ye kuranko bannen ye Zimbabwe wale kelen dugu tilaman jenje n'a kɛra nafɛn ye jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ kurantigɛ banbali ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ u ka kuran yɛrɛ n'u ta yɔrɔba ji siraba min bɛ Zimbabwe n'o bɛ kuranko nɔgɔya Zimbabwe ma k'o ji de bin bɛ ka ja n'o ye Kariba baraji ye gurupu bɛ maa minnu mɛnɛ bolo sa ni olu bɛ se ka yele bɔ n'o ye o taji sɔngɔko fɛnɛ kɛn bɛ dandɛmɛ ye olu ka bawo Zimbabwe jamana kɔnɔ taji sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ yɛlɛn bɛ kabini janvier kalo tɛmɛnen wa diɲɛ dongo don Zimbabwe ka denw de bɛ taa nbɛda ka deliw la da dumuni bɛ se ka sɔrɔ u bolo nɔgɔya la cogo min. o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamaya so fɛ ka lasaw ma ka sangani ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ an bɛ seli la an bɛ foli ani barikada kɛ bɛɛ lajɛlen an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a ɲini Ala fɛ san caman an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ Ala k'an ka seliw cɛ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna.